koteban camara ale bɛna masala kɛ fɛn kan o ye walinamu minnu n'o ye samadinɛw ye k'olu nana ka se ka fanga sɔrɔ an baara kan ni cogo jumɛn na wala ale bɛna kuma o kan ka jama bɔ kunnafili la a ko la. Jɔ ye bɛɛ lajɛlen ma hali ni jɔ hali ni taa hali ni bani hali ni ko bɛ jan sɔrɔ maa kelen danba kelen seba kelen faama kelen sila kelen jo kelen sɔn kelen den bɛɛ y'a fa nɔ la fa bɛɛ fana y'a fa nɔ la nu ye n bɛnba kɔnɔma de nɔ la mɛ ko ka ɲuman fɔ ka ɲuman kɛ ka juguman to ka an sara san na k'an sara du la k'an sara bɛnba sɔrɔ min jansa la ka tuguni k'an sara fɔlɔfɔlɔntɛ la an ka ɲɛ jeli ka ɲɛ saba ka kelen di san ma ka kelen di dugu ma ka tɔ kelen di bɛnba sɔrɔ min jansa ma olu y'olu danbama ma danbama le yɛlɛma ka kɛ bɔlɔ min di k'ala don an fari dɔ k'an na se an se yɔrɔ walima ka an ɲinikolo nɔgɔya an ye balenu an nalu an falu an kɔrɔlu an y'olu bɛɛ lajɛlen fo la an na foli o di sɔn n bamusolu ma a fɔ ne wulu ma ko muso kɔrɔ tɛ dɔwɛrɛ ye mɔgɔ ye bɔra so min kɔnɔ o de kosɔn an na lɔnniya ma sɔn fiyewu ko k'a jira ka ko dani ne cɛ de ma o tɛ tiɲɛ ye fansi nu bɔ ni muso le la a fana bɛ ko mɔgɔ so le an bɛɛ bɔra so min kɔnɔ o an tɛ se kuma la f'an y'an namuso olu fo kabakali diɲɛ la ɲini lihala bɛɛ rɔ n'an bɔra yen an na foli bɛ na se an na bolontigi ma o min ye miiriya sanu mɛn ta k'a sigi sen kan kamasɔrɔ diɲɛ rɔ den bɛɛ la dɔn na bɔni tɛ diya la wɔrɔ an b'ale fo bi kaba k'a barika la kosɛbɛ ni o bɔra yen an na donsolu an ni donsolu fo kaba k'aw barika la kaba k'a fɔ alu ye ko alu ni jɛrɛ tiya alu ni jɛrɛ lɔn ni donsolu tun tɛ an ye sera mɛn mɛn fɔlɔ kan an tun kana se k'a fɔ bilen labasi nara mɔgɔ siya man k'a la silakɔrɔ bila mɛ donsolu ma bila dɛ an sini donsoya ye don o di a y'a ɲɛ kelen o ma manden dugu si tɛ yen mɛn fana siba bɛ kɛ donso soma wala doma o tɛ yen bawo o du dɔ bɛ mali kɔnɔ wa o ran mun ye taa an na dugu le n'a tiɲɛna a tiɲɛna an le ma n'a ɲara a ɲara an le ɲɛ o ran bɛ an ka donsolu fo k'an na somalu fo k'an na domalu fo k'an na ɲagalu fo k'an na subalu fana fo an na foli kelen o fana bɛ se mali kunnasi bɛɛ lajɛlen ma an ya caman mɛn kɔnɔ mɛn yɛrɛ o ko ti di a minisiri an k'a fɔ hali ne k'a sɔrɔ a ma na kɛnɛ kan an tɛ ɲɛmɔden ye an bɛ an na ko bɛɛ kɛ karama le kɔnɔ an b'a bɛɛ kɛ tiɲɛ ni kelen de kɔnɔ o bolo ma bari min temu min b'an bolo bi n'a bɛ fɔ a ma ko kuntɔ o le y'a fɔra naamu minnu ma ko sama naamu c'est-à-dire que les religions différées olu nana di ka na wara an ma an ka jamana kɔnɔ ha ka an mara ka b'an baraban ka to alu kɔ olu bɔra sila ɲuman de ye alu ye ko ɲuman ni ɲuman kɛ bawo an bɛɛ lajɛlen ka danba amari mɛn lɔ tiɲɛ ye mɛn o tɛ ko kɛra dugukolo min kan ale la baara banna ka yi an ma dan fɔlɔ ale la baara la jɔra kɔni danba amaro ani ala o tɛ kelen an bolo dɛ kelen tɛ bawo alu ye ala min ko fɔ ala o si ni silamɛya si bɛɛ kelen de ye o rɔ ala o san 1000 san 400 san 444 an ka danbama min na an ma mɛn dan tuma lɔn an ma la ko da na tuma lɔn an tɛ se k'a kunkolo tɔgɔ fɔ an tɛ se k'a ɲɛkisɛ tɔgɔ fɔ an tɛ se k'a makɛ yɔrɔ fɔ an kan bɛ danbama wele ma. Wɔrɔ
alors maintenant dina lola ni bolo ko sono me doya de le miridi de la de nan bolo men bona nyoma sono me doya o de tenya ela fe fo aya soro ini ni enyon fe yese ka miria famu ka baka yiri fana famu sono me doya le croissance di croyance o ye bela me miridi be na ta kibole bena ta bona ni nyongo mafana donc aliye munke aluna lona ko farasina croyance o fanta ka bondian ndi to be kadi o e korole ni fanaye donc aliye mun si sen aliye freke kana ko kani anti blanyona yili min banfe bawo kum pote min be ku kolola o yili men jasona ayanti men jasona kala di kabara kenai ni gunda kumpote ni yili woni nyonte modo tala ibe se ka mo mina ka maraka li ku ba sa sude ba ni ya no ko mo yili le ku ni yili bora ndro mo ya ta de ke wara ya donc ni ye wole kran ko long ka tla kana no kama en frambanda kato alkonyawo tonne folo wal to muni mun si senga ha alkera sababu di kamano aluna raka to kuda do plan ko do la kana to kuda o di ka ira ta ko te fara fina yan ko ma o te bulu fina ko ma no te to we folan fe nyami ma ko le no sunna ra to ko do di ansi tunte do dina na ble uto kasia ambena daroka altofea uto folo muni wole aladi ko ala ko ni kada sababu yi ala na krisi men ya na mol bulu soni tan ko na na dubal kono min ba kala kriso kana ba folo ko tu bismillah walma ala ba saba ko ala na kira alna da dun do ka wodo ana krisi kono kan na krisi be ke ala ko ni ويتشين بلاسي أما كاسرونا فرقو على أي جولا دانين بريميبه بيتا كيبولو c'est les égrégores en français égrégore wa dafa wole man nakano ko iya sunkuma c'est-à-dire que les égrégores naturels iya madani fanayi les égrégores établis par un groupe d'hommes. Donc, anta iyawu mili ana kondolo ni ana sanandi ana kumalu ni ana borofini dunya miringi beta uya abunu na fome gani ko ala ko wole dali mansai wole ko beke ala bana mu manu kan ta kondolo mu ko anta ni tise ka pote don tise ka pote finalement la bana mu mani na ta wu ka soro kondolo yi minche ale joro be mo ya kono a joro be dina kono e min fana na blana e fana joro e ka tale ni le yi ka joro bla ka le ke afana ndira bla ba tila bla abila bla oho alu donda handila ka ke sababu yi an kan ta o bela de nan bla ka to alutako mutu ni iya masalan le gregor ni ya masalan ali jama miriali nan ya fin de plan se ka bla an be ya na énergie fixée ka ben woma ni énergie ben na o madron ana énergie wole ben na duwo kono na donda kono na nya fon ka mi ka ben o chanyi muna ba kan na wuli sala ko be nya dal ka ba ma bala ne ba dal man sa min ka dal ke o be ne wa muna ko be nya be ne jule bi ya en ne gor la ba ni be nya be ma bolo min be do ale la sa di énergie be do ale la be fan ka soro nan ko ka min ka do ke dans leur histoire albert au kalama
tuma mena silamaya na ramaka alka fa ka ye nya be mu baitul muqaddas la maison de Jérusalem ko be nya be mai selike comme yahudi alu se wara wai arabu brabulam batula jambe na fankaso kila wara na rakana fa ka ye nya ga alka ba ami ye ranta be ko ala ko ni se balagango anu damba ma melo to le ko damba ma ni dangi wotole ganna kanon ko damba ma anala tikele ali bi anden kene na ma ka ke ala ye kilen tele we kuma den fulana ngara kuma den lola mindi enfer wole ye dina trouble ko religion anu ko man na kano ko namu ambe na namu misali aka aluna alda won se ko fara finde jota la ka do namu garela ni do na ro ye fa ko slabla ni do na bla ga abalawumi sika namu na la makana na ora na ba jeriba kono jiye borla yoro min kono folo ne ke dinga bale ke gani wa bali folo ne jele ne ya kono bamba men be mali men be aldo namu jila ni we namu jiwola kele tal soron bile ko bite salma fote salma ni jege ya ko jiwola ki pan ki bla gele kan na to ra gele kan no alaban to mum ada kata dal ko wal ma ko no wara do ya kata nani wal ma na men da kele ya kata ba bra ba kan namu ko no kadu namu rela ani min te kele ananu kan ban namu na kadu namu rela jege kenya mamma de kete donc avec fo dina le mo namu ka forme français ko religion donc ni ama fene Allah kuma den sabana kada munni wala ibrahim ana bari mamalenu la fo kan be braga kala ki ibrahim munni na mala na kana se kata ibrahim ko ta du bradi tono ye bara ke ye tono mi so e bi ban sala e kan mun tono so ya yi nyakro abekela rofilera mago atoma be dona nanu ku beo kalama alla duna na du abona me nyoma no ta ali na adam nanu se faratina ya san ke me duru san saba ta so isama na falo 503 ans avant Jésus-Christ les arabes ont commencé de venir en Afrique altum dana sirele ke lerola maka bombe tunye tiboni alutumbe tamaru bolo ne tege ta alaka bolo kolongbel le tura sisi tuntalu o itlara kana anu manne yandi halaka ko ne ni ke bena bara isoro be ne ni ke ni ma bara isoro ko ala mi ko nyuma min be wugulo here min babulo ko ye here chene wo ayo min bla du ko kan no ye here kilente here di konondo ani konondo wo ya bular kiyama momin ne kana here chene ko fu ile ko here chene ne be ando o maso ile na ne kana here chene wuro di konondo ni konondo mi yesi wo chene ale maso chene ni be ale be wala ko talan ni ke ale ko di konondo ni konondo be la marade e ante kunu uro barai ke du barai tono ni bara min ke bo tono men soro wele Ibrahim. Mais en réalité même la religion dit que sali su tigi ate ko yumaro modo me tono soro mun wele ko yuma ke bulon tigi ni blan ana dun sul na ana dumal na ana mo bal benara mol benyon lo min ke we tono e ba ko tono ni ye wodi ka ka dinne ma be tono soro ma ta soro abe ko nyam bela de non wala ko so Allah kitabu kono asebe ki sali kasu kanumake iye seli iye sun kanumake seli ni suye ke ko mayo donc abaka ka ambaka ka mu foyeron na kunumake la li be sando wala ko so anna mo balu yafo ko kanumake kajumanto ile ni mafola ile ni makela ye jumanto ile mo ya be bemba tebe
oro brai te du brai ye tono li ba bara te yin tono soron ni le ka furula ye senake sumuna dan tuma ye sumun chama soron ye bara ni ke no wala tono soron mais alge ya no mi ye suni telen ban mi firla ye mun tono soron ale tla ka fatuni ki be selinya na makila selita ni na mata ne fa mata de ai ane dem su bayinyana iye nyuma mi ke ko wo to na tisile bama atisi fakema atisi na ma atisi la mosimo ko fu etele ta kilo ko ne le to sora ko fu rodo anche tu poi casa tuni qui la sali wo ko ye quarantene ni ngoro ko ngori ke da fala ro ko ni quarantene ni ko ni mo mo ja ko to mi ko tana tanna dan da di botum barazila frontière ko tana tanna ko ni ne ma tan frontière ko ndi to yango ba kan nala tan no ni le san de ban sirila ile ko beche o pide la sali ko quarantene ni ba o yo le presidente la o ni le o presidente o ni le la ida mu ke sisa katla tuni kafo koni ale ala mo min kanda la fibatola na emi na fili kanda batola ai ni fa na emi la fili ra après ka batla kan ne jeni e jola ke ai na emi na emi jama to ne kan ni ka ro de donc bray ko kuma nan bale kan an tromper ana dubu kono bray ya tromper bale du brete tonon ni o boray kuma ya nani na almera mi fanani wala ko arjine ko to dugure ya nakando nako ko to dugure yo ko bebe so nako le kono jaba bi tomati bi nisin bi sembe bi nako kuma din arjina na nyu do ti diwa ya arabu tan ya fanante abe tananu bimbal le ma Egypt donc oho nabra to nako kono dunima munan kese kanta nako wudla ya anya hera soro yando o ko fenan kara warande ta ba ni amma don fuita ke ni rodo dibe oro arjine te dugre nako le mo be damu soro romi kuma de ne tumbola wele jahannama ko ni wada yi ibena jini ibena keti do fola sunu kumbaro le tumbe Egypte fankono laro de tumbe taka nogo fi yoro mino kabaka tabla ka jini jahannam tere fola wole bi alna ro ta ko chara butani ko yoro do be no ko jini himbe jeni o te damba ma la slaire ala min ko ni ara wala tumaro tani o ko manu ta ba o dan na chele no damba ma men de dan ke o yan ko musule la ni o boda kuma ya min de tumula wule meleka kuma den fana na kana kan tromper kan na dun wala li hala tere meleka te dubure chenson ngana fin fla sabanan ko folier min te dalifé ou bébé cool mais finte ce ne sont pas les objets qu'on peut les attraper ou les toucher non meleka yo dole jina yo dole hankili be dole sintana be dole ou si t'es fini moi je sais quand même une bolola en français on peut dire que c'est les actions reproduites par un objet wala ko son aliam be balla hankili ma ya lona nima ni hala be kenson afoko meleka na ekinson ni anakando abe munjira son dan na jili be burla yoro minse jili wo ni ye woni miria communiquer nyona kumbote communiquer nyona kan miria communiquer nyona abena mun kesisa e be ni na mema ado jason ko ta kanu di ima na yo dima ibe tla ko bara wala bo kidali halawo ke akinya brema
mais alu yemele ka la ko kababa bama aba bama bena dal sentede mais aye jeli kumpote animiria penser ou la bodo yombulo be résultat mi na bon wala be mele ka wala ko soni mo me a fait mele ka o sura en fait mele ka ni jine ni a fait ka le sura en fait il y a des applications aya fere ni tara morke la bonne à la bonne qu'on a ba be ke fanigay avec là ka bougie la mena avec là ka parfum duman abo fa ka bon kono ka sadia bauta c'est même madame mbolo il y a des effets même là où il est combiné ni vous combinera dans un lieu restreint yoro d'abord ni muro va combiner vous les nato kana tido fale aka suno la ou bien aka concentration en méditation na le o jibi formule avec faut comme la kana rasa mais dans le intérêt c'est une combinaison de choses ana jinetu ye albe hakatore ni do ana jina bomu kono jine be bomu kono e ba so no fanu le mande ba galon e beta so jamba mugu be e beta so tuguni suma dialam ban français e beta so ana tire lu be ou fona ba kenyo no la combinaison ça correspond à un jabi wala be banya ka kumanya wala ko so ni grafé mena ki grala jina min daro iya min da ko na be fuma ko egrégor o mi ya ko o be gidi efe no gidi fe aba ko min fuye ibo nya fo mo ne o be ke anu be mbal lu plan ka so do ni rete dinara be donc wol ko nara kana tromper la dans ko li rabe kuma de mo fana be tumola wala sintana kuma de bi anere kan ba wuli anda fon ko ala kana sintana de en fait an ba wuli ko sintana bara don ko men mais alore ala krosi anya ko krosi de ni sintana ko kuma bolo kara jinaro ala ko be bolo ka ni ala ko kuma bolo kara jinala sintana ko be bolo ka ala ni sintana be fini be makali afra be be we de lu kena kantai ni mol barana kal beta hijira maka kaba beta ko go sintana bu na ti albabu ala bi ale fana bi ala masika ale kere bunkili al gede bunkili kono ante kunu bamba na sintana fo yi sisan albalo ko sintana te danse sintana te danse amate danse adon te danse muna amma mogoliye sanu nya blan anu bemba le sira ka sintana chela ka tinu diyo ndi peka sintana giduma ande no tale ke yuma bali men de modele la mo ya ko mais ali juma mun kele ni ala krosi son bea maranfe jeri de bolu kuna be bien la ni mo che adiana fendo la marambe na ta sunkaro ko ka ta so ma ha su fele ma ima dum ke ma jini ni na fendam aba so jeli brasse ga ya jeli brasse ku sebe jeli la te ya o abara fadinya kuna mara fadinya nana tuma wala mo men jana biana ko la ali ba fo ka ti abe kele baro o bien ni ma fa fa le bi jeli juma bo ale ni be ko min kan ile a jen wala ka ko no soro be donc fadi jani adiana fi men laura ma wuri soro woti la mo e résultat men na wala be fo le ma ko sintana juma wala be sintana juma de na se kana ne bogo abam bogo mbe mone ni mona ra ni yonta sara abe ko sintana duna an yonte be sintana anya na ene bogo ni mona ra ne kuna ba jiran sonka son e jilla bor kana kun potero ne mangira lomple fana yanka ni yanka kan be kere an be mba yeso no yala dan wole do kan mo yala dan ni ne sono kunde na sono be kere la ba kamara kene ne le mo kun tan sa ara da oran kala do min kam mbaba we sin sana bone an yo te bale
donc sintene te danifie fa bene mais awi ya te danifie de bon sun karo la jolo ko biuron fani fale be chakan kala marabu na marada tuni sun karo baba da tla ka bla mais aya proti sinamo la kele kasia tumadu ni sun karo to sintene minani amina bali mako menti na minani ko tinya ta bla nin bɛɛ nani ne kana farafin hakili suye kana hakili la kunumɔ wɛrɛ lumiriya la se an bɛ to olu kɔ an kana bɔ bolo bilen min fana tun b'o la o ye kumaden jɔn ye o de ye kafiri de kafiri kumaden kafiri ka arabukan ye a kɔni ye ala kitabu bɛɛ kɔnɔ n'o tɛ a bɛ kifrɛn de a yɛrɛ b'a nu benba dɔ ye a bɛ golofin de tun bɛ fɔ mɔgɔ de ma kifrɛn nka kafiri kɔrɔ tɛ dogere da kɔrɔ ye mun ni banba n'a fɔra ko bamanan kɔrɔ ye mun ye ali banbu t'ale la k'ale bɛ to a kasi y'ale kan bamanan bi an bɛɛ ye bamanan de ye an dun ko k'an bɛ kɔrɔlen kɛ mais fɔ y'a lɔn de ko bɛɛ ye kafiri bɛɛ ye silama ne bɛ silan min kan ni ne y'i ban n ka silan o ma n b'a fɔ ko kafiri bon y'i ban ne ka silan de ma i ye n ka kafiri de ye bawo ye galon ye ne ko n bɛ taa kɔrɔ nɔ ele ko k'i tɛ taa yen bilen i kɛra ne ka kafiri e fana ko k'i ye taa tele dɔrɔn ne ko n tɛ taa yen bilen n fana bɔra k'i la kafiri ye wɔrɔ kumadenw man kan ka ban na bɛɛ ye kafiri bɛɛ ye silama a banna an t'ale ma ale y'a na kafiri ye an fana banna ta ma an fana y'a la kafiri ye kɛlɛ bɛ min mais kumaden wele na ne kana an hakili suma k'an na sunɔ f'i b'a fɔ d'u ma u bɛ kɛlɛ bɔ a la i gɛrɛ bɛ k'a soma dɔ sɔrɔ u b'a fɔ a yɛrɛ ma ne bɛ kafiri de ne ye kafiri de ni n jɛnina n kelen de bɛ jɛni e tɛ jɛni bilen mɔgɔ si tɛ jɛni fo min ye kojugu kɛ mɔgɔ wɛrɛ la donc kumadenw nana ka na k'an ɲagami ka na k'an tɔɔrɔ k'an bɔ an na cɛli bɛɛ labɛnnen kan lihala bɛɛ la o kɔfɛ alu ye mun kɛ alu ye mɔgɔ yɛrɛ kani ta bon kumaden kelen bɛ yen ni e ma jo don e tɛ jo sɔrɔ mɔgɔ ma bilen n'i ma jo don e tɛ jo sɔrɔ mɔgɔ ma alu nana don an yɛrɛ kani lihala la k'o daminɛ an farikolo ma ne ye golofin ye alu ka golo bɛɛ la yɛrɛ an san dɔ k'a yɛrɛ ta ko golo bɛɛ le ye dali masa la dani fɛn bɛɛ rɔmɔrɔma ye golo bɛɛ bɛɛ le ye tabɛ dunya ye golo bɛɛ le yɛrɛ fana kɛtɔ arijinɛ ni mɔɔ sɛbɛ ye an bɛ golofin don k'an bɛ jenini de k'an ban an fana diɲɛr'o ma namuso dolu ye hali cɛ dolu b'a kɛ a bɛɛ tila ka taa seji ta k'o cali golo min kan k'o wura k'a bon k'a sɔrɔ don an bɛ golo min ye nin an kun si an ɲɛ si o bɛɛ ye basi de ye a bɛɛ ye basi de ye a bɛ fɔ fadi dɔ cɛ min ma ko karayaji melani o min ye borola farafin golo kɔrɔ bolobɛ jɔn ye a bɛ borola mɛn golo kɔrɔ a bɛ n'an y'an namuso ta i bɛ namuso ye tellement an namuso la karayaji o fanga ka bon i bɛ farafin muso ye bolofin muso ye a bɛ den dɔw wolo bɛ bɛɛ a bɛ den dɔw wolo bɛ fin a bɛ den dɔw wolo bɛ kɛ jabaran ye mais tubabu muso dɔ ye wolo tubabu den na farafin bolofin den na bon melani min bɛ n bamuso fari la tellement o fanga ka bon a bɛ se ko dɔ la an ye golofinna ta k'o bila kɛrɛfɛ ne kun si min bɛ n kun ni min tigɛla la k'a bila yen a bɛɛ bɛ yen ne b'o transformer ka kɛ sira di k'a di banabagatɔ ma a b'a furakɛ n kun si a bɛɛ n bɛɛ bolo lamara la kunun an tun bɛ na la an namuso na nin yankili na c'est la mère de la révolution a ye o de fɔ an ɲɛna kuni ka y'an kun si wulila k'a lɔ dali masa m'o kɛ gansan dɛ kun siw bɛ a wuli ka jɔ bɔrɔ min bɛ jɔ ani bɔrɔ min bɛ bin fanga ye jɔn na dɔw kun si bɛ nama ka ji an kɔfɛ an bɛ taa bɛ wuli ka jɔ a bɛ tele énergie sama a bɛ nature de énergie sama
katla pula dun an fari do kan an ganda an kun si le boke an betla tuni kan kun si molo ma o tuni ko du kun si kuro wo san ko tu an kun si wala ko an kun na wo kun ni si sama Allah ra mama ko Allah ra an na ra kana dun kan fari kuro wele mina ko nyake awe mun to ko fa tubuni an na dun an na mari ko ni nyonte ko bambulu bleu an yi fe men ke an da men fenye an na ra kana bela busi ka alu take sababa ma fenye ka alu take ko dali masale yo bien mais depuis alu blada alu alamin ko fo est-ce que ala odara modu bla ka sola ya lungele ala dara ko jude ke modu la ya lungele ne yana ala e seria me fo qur'ana kono molle bala tamala mo kan ala rete ako wule ta ala rete ni ekele sino ni mo e ko juje silana ala ni ala odi abeta ni ala wule te o ya kele mais alors maintenant arabu ni tuba bulbulu ko fara fin ni sunkunduma c'est-à-dire que une fois qu'ils ont compris que l'Africain est très très d'accord avec la nature aldo na nature fanante kan na nature bonongo ambe ko ma so la yoro nano bi dul bay du woni kata so le wala ko son anye kuma de en falu en balu ana do sulu ana islam minara alu ni ko fe aya jore bi da ba anuku comme on la tarifu na fo alu Allah histoire mais aluma Allah histoire nam la londe men na korole min fonam de faso be sinsi min kan alu le sanay wolo wodo yalu kunde wodi ni be alu le ku an ma te Allah no tante blanco ni momi yi 40 long o bena kan ni bolo bila sendela mais bi keneti wulidare keneti le qur'an ni long koju ale bibu ni long koju ale mo men la tarifu long koju quran islam ni ka fo ba munna ni wiya e samba kenke borila ni tiana ra lomina tiya sukene bori bena mina woro kuma dinne ne kana don an nyonte kana na maya ko yomblo pe katla kana don an na solution ke ka bo yomblo pe no te fensite du économique qui sola outil fensite min qui sola dali man sa min fola dali ke wala fola soli dan abe sangila na kana du ko so o te soli yeba abe tele lana kana dukolo ma fonfe kana sunku ma so te soli ne ka téléphone mi yini na di chargera min tara ka tabla qur'ana nya so qur'ana ba maso ni wori banga kono e sa ben ma konya min tara ka wori ga kono ben na ter beke o te soli e la kondolo mi ale ma ko be woro lentre ama ko be shekele ama ko be bala ni le wodo ma wi le ma ko dla we ko jiwa ante kunu anga kuno na makuna Kenya anu mafinsi blanc dali masama men blanc oti ni ana kondolo mita kana sane mita kana boli fententa aye blanc ni loni ni badla ni para fina tuntora ala fla korokan di sans tumbra fembe blanc ana boli usabula bo boli be kuma la tife avec moi abila de la chaîne de la et ma mi lonkroma ni vire de fla pour la dan kabla jama sawla mais cela terra en nous l'unité ni o borai kuma den flani fananara min kera kan trompe ko sebe wole ni solomi animi ça dit solomi ni esprit ni le énergie wole be ni ma be farila abe ni ma be fadila ni ya na yiri ta les plantes
uluta bolomin te alfadila me solomin de bo bolomin de ke sababu e bi déplacer be boya kata ya kaninke oro niu na le bora toujours avec niya la wole ko son an ben balla de tan yaro moti sala mo site kasara ni bebo wole ko son no mo ya fo ko yefe ne deke ye bali c'est-à-dire nambe ambe nyo ambe kulke ni min sarawo ni babo ambe ta fa kulo nimbla bankula wo be transformer mais ni wo be ta banku ni sumba ni wo fana ni bolomi yale do c'est-à-dire atori bolomi ngere yale la kata kana yala di haka safi ni sumba donc na fara kanye susoke anya bemba solomi wonso oya yere kala le ko ute sala kwa alfe sala alfe bana albe wo fandere la mi nyata lible wole ko so makero sabale de sunku ko ani kedo la nature intermédiaire et hors de la nature c'est les trois lignes donc nini bora abenata kedo wole kono c'est-à-dire que aller sunku ko kalama ay hors de la nature ayo ko kalama sungun fana ko kalama am ye yoro min la nature ayo fana ko kalama an be lol be ne wole nanya suma tra al betla kan na fa kan ankala o ye kala be fana na su sigola fe fe na be sigo ay kala be la su sigola su fe mi le ila sunola ni fa no bora ka jamba so nya fe ibemba koro be be no na no ye nyombe alula nyombe o bɛ sababu ye e bɛ sigo i benbakɛw la k'a sɔrɔ min sara ka mɛn n'a tun ka sɔrɔ k'a banna le to i da yɔrɔ donc farafin ka kan ka kunu n'an kununda wele tɔnɔ y'an ka tɛmɛ ko nin bɛɛ lajɛlen kan alula fɛrɛ sabanan kɛra mun ye ka lɔ farafinna ma wele ka commerce la dan ando ka julaya la dan do kan do julaya ka farafin gere do julaya ka ba kan bolo fin do julaya wodamina nan na bigan le folo anu dembaw tunte ka keni boli sofe saka alkun ta keni boli sofe saka alkun ta keni buda sofe saka alkun ta keni kuma sofe bo saga tunte ambara fini wole ko sala ko te bamanankan jombe ti ka saga ko bamanankan sa bo ana tala do lefe ana tala yemi kanali kala bana kana no te bamanankan ta to tam se ble bana ana birante koroma wole ko so kankan la ko min be ana de na boro bebe baale fagasise sate fabile an sey alu yere ara ko ni saga mina tulu maya ibe boade kata di yoro min kadini aku sale ni atse ka fuja tu ni le woti je na sarakare de wo beke mu afana be sa abe to dul ko nyaawo ma wole jo nyaawo ranka saga le de joni baali de horon ni le ba mina tulu maya pi be tanai ibe sege dunde mais alunara tana ba ke joni tana saga ko ke horon kabaka o firama ana ba ko bela disi kasoro baali be horon problema alu ko chetu gwe kana deula alu clara tuni kana munke kana do ana falia bordo ambe fani min bla an kana bile rafta bawo kini tilu ni ko karamo dum bara mande fani daran nal kana ka bo sofe no te folo wati kimina ndo etum bae mande fani ndo idema goya ko teni me ko soma era ko ni ko rofla de soma aw yere wo ka teni ne ka soma na fara ko soma o bere na president na kaji soma da be o bere na president na kaji nando la doko na fara ko soma o kura ni ne bana wal ma kono da fi be kenna
ni tama ka jala ro be ka jala ro chama ni kun ko ma se ka bla ni kan mun te de la mar ni bolontigi ya ko koteban mun bila men de benka bolontigi ya ko an ka cɛkɔrɔba dɔ bɛ jitunu taa se o ma a b'i mako dilan se o ma e tɛ mɔɔ bɛ mɔɔdakolo ma bɛn o se o ma o de transformé ka kɛ soma ye soma ɔ munna n'o fɔra ninnu a bɛ ban ba kɔrɔ ma lɔn n'o tɛ n'a kɔrɔ lɔn a man ka k'an kɔrɔ donc nin dilandal bolo kana don an na sariya bɔra k'o bɛɛ cɛ ka don tasabiya min tun b'an ka mɔɔ b'a bolo n'a bɛ fɔ ma ko kɔlɔsi n denbali de fɔlɔfɔlɔ ye kɔlɔsi dilan mɛ bi n'i ye kɔlɔsi dilan an na yiri la yiri minnu b'an fɛ yan n'i ye kɔlɔsi dilan o la a tɛ san bilen min bɔnnen maa ta walima min bɔnnen yɔrɔ wɛrɛ wuri bɛ don wele la an na wuri bɛ taa min a bɛ don na fɛn min dɔn o bɔnnen yɔrɔ min na wuri bɛ taa yen économie de b'a économie kɛ n'i ye bolotigi la fani min siyaman tun ɲɔgɔn na k'a kɛra min ye kaba ka disɛn k'a la i bɛ se k'i fiyɛ o kan a bɛ kɛ tapi ɲuman ye k'a tɛ k'a ye mais tapi bɛɛ bɔ arabula la a bɛɛ bɔ marɔku le a bɛɛ bɔ tubabula de kan na an bɛ tila ka wari b'an kun k'a don o fana dɔn k'o fana san n'a ɲɛ wari don a la a dilanni yɔrɔ min na wari bɛɛ t'a yen an na économie bɛ basi wa dolu y'a kan k'a dilan an y'a kan k'a san k'an na wari don a la min ka gɛlɛn n'o bɛɛ ye o de ye hiji ye hiji kɔrɔ le d'an na kan na f'o ma bato an bɛna dɔ fɔli ɲɛ faso hiji kan ka tila ka kuma a la jɔ n'a fɔra ko ma bato tun bɛ an fɛ yan ka san 600 kɛ don min ma daminɛ tun bɛ yan an na ma bato ɲɔgɔn fana si tɛ dunyɔrɔ an na hiji ɲɔgɔn si tɛ dunyɔrɔ ni ne y'a ɲɛfɔli ye sisan alu da la ko jaa mɔgɔ ye sera le hiji ma wari ko tɛ hiji ye dɛ ne ye n ka hiji suɲɛ 17 de b'a minɛ ne borontɛya la wuli cɛ tan sera ne ma la jinɛ miiri y'a min ka ɲɛ la o de y'ale la munna n tɛ to a kɔ an y'a kɛ kelen ye mun na ne kelen wuli ka na sigi a bɛ suɲɛ 12 bɔ n bɛna hiji kɛ sigikuru la waati o la n tun bɛ n dogo n'a fɔra k'an na hiji tun bɛ kɛ cogo di bolontigi y'a fɛ ka hiji kɛ alu bɛ manden soma dɔ lasi ka ɲaba dɔ lasi minnu ye lolo karan k'a lɔn k'aw lasi minnu ye su lɔn k'aw lasi minnu ye tele lɔn k'aw lasi minnu ye bɛlɛ lɔn k'aw lasi minnu ye tiɲɛ lɔn k'aw lasi n'a ye turabi ye alu b'ale la k'o fɛlɛ alu bɛ se ka su 7 kɛ a y'a kelenna k'o fɛlɛ ka taa sɛgɛsɛgɛli o rɔ alu b'a filɛ minnu a n'a mɔ i b'a ni ɲɔgɔn cɛ n'a nala hakɛ dɔ ma ca ma k'o lɔn kaba k'a filɛ a n'a fakɛ fana tɛ k'a filɛ a n'a furumuso ni ɲɔgɔn cɛ k'a filɛ a n'a den ni ɲɔgɔn cɛ kaba k'a filɛ a ni a baaraɲɔgɔnw ni ɲɔgɔn cɛ ka tila k'a filɛ komalu ni jinalu ni an na dudalu ni ɲɔgɔn cɛ n'alu k'o bɛɛ filɛ n'a wɛrɛ sɛ ko bolontigi ye tɔɔrɔya dɔ lase a bamuso ma alu b'o ɲɛɲini o bɛɛ ban cogo di ni o lɔn la alu bɛ tila ka taa bamusoman fɛ yen i denkɛ y'a tiɲɛ a ye nin kɛ mɛ i tɛ dunya ma an b'a fɛ a ye taa ma bato la mɔgɔ dun tɛ se ka taa n'a ma bato la bilen ni sanuman tɛ bamuso bɛ dunya o b'a taa kan furumuso fana bɛ ma fana ni problème ye yen fana ni alu bɛ taa o fana sɔrɔ o fana bɛ dunya k'a taa kan ni problème bilara an n'a baara ɲɔ dɔ kɛ o ye ko bɛɛ kɛ k'a tɛ dunya mɛ i taa hiji la ale la hakɛ bɛ nin ma somal tun b'i si tuguni ɲabal tun b'i si tuguni k'o sɛgɛsɛgɛ woni ko mɛn ka kan ka mɛn lɔ o cɛla a bɛ o kɛ mɛ i bɛ siniya butu a bɛ fɔ k'i bɛra siniya i bɛra ko i bɛra jɛ ale bɛ se jiginna ka taa mabato la mɛ n'a sɔrɔ la ale la tɔɲɛ o fanka ka bon a ye min k'a bamuso la o fanka warada a fakɛ t'a warada furumuso t'a warada baaraɲɔgɔn t'a warada komalu t'a warada kɔndɔlɔn t'a warada ale b'a fɔ k'i bɛ expérimenté o de tɛ se ka taa bilen hali diɲɛ wuli bɛɛ y'a fɔ a tɛ taa
ni don tara iti ko tindesa ire te yusoro ite yusoro yo alwato jakatu no ko ite yusoro desa tu ambimbal tumbe hiji blantene kama bato blantene uba blan ibe dudo lié ali mo flake sur dudo ko no sandula ni mo useniara ulbawa ka woko ko forma bato yoro dal masabonke mele nole imusula hate bife ide unta hate bife ibamsu ta hate bi ifake fananta bi o be bi lefe ele beta mu fo damba ma ka o tile to ana mabato tile kala tin ali kunu anu wuli tola ne yende mu bela si kan furu musola si ka fol be en kalu ja fama mbena ta mabato la mbena ta hijila mani ko albertina nyam fakeke tin nyam na bara ro ke na ndre wo kunye munye am nanara enseignement ne ben enseignement be la kan encore si amba min foro sikasita la dama ma bonke sikasita la urana mabato tungetera tin na tuntara mabato ro fanana e bobo du mina du ko be kar fayle do fereke min da du ka problem min be sanji ko le wal mafhum so ko le jara wal masmane te kason min te be wosaran kana be dile ma ile dana kana fo min be alla jia mabato bi kenin fe dana ko dantele wo kono ma jile be ji wo be fanana ka jiti da bera kanya fo oro ni oro jara ka shishetia ka dele ko dia ay ma ko sikasita la bera nanu desemina ni bela ka to kuma era manko do aya fled dole mabato yoro men plan wo mabato ni kara wala 500 million ji ibeni ni floka ni tara yituguni ni loni mo le bebo ini fuite bu foko do tama fo donc ni ya dire ka anna kwanta le be tuwe anta ni kono bato bala de bato wo ye siri ni de ka be fo ma ko tinki ana kan tinki ko rate de wo ye do wi o be ana kan abe amuna kan namu ana mo bo tumba ke awo ne siri ye kera ana ka bulu na tuwo ana mo bo ko siri ye nyi ko ye mako nini ne bi damba ma fe ali mako noya abe mako nini ne wole ko son ana mo ma la dans celui-là ka fani siri ke 8h 9h 10h ay mo la alma son tuguni ko jama be nyon be roke ko ka salike almoke siri ni mbete ci godi lamaro ambaren ke ni ye ale ya se kan na ko do glam me freta de ni abrata ma wodi tibu ko amate abrata ma no fu tibu ko amate abra era kan sege dun ka ko be amate abetla se ki siri sama ko be glam abena mu chesa abena damba ma ne bra ko ni be ke mrabo wuri ti fi amate mrabo fama fi amate mrabo mo ti fi amate ne re branche ko ta amate ete bien yem ma ko men blanye ne tenya mo dire ne boni ko men yiri mbe ba wu ma yem ma ko blanye seli bana abana me ni le ko fo ile ne nyon be dizer tuma na kan nyon seli ke ne ma ko te damba marila ele do ma ko bala ele ko fo ne ta ile maro yen tin ba manton bo ni le seli la mo ya bekela sankele ko ima be ko da fu ko ima kan ka seli fu ke ima ka fu ni damba ko be ta for wani ki ne ni ya be ko da fu ko la ide seli wala ate ki tindi le mo fo mo e ba matra le don ayi ma ko da isladi ne ya ke 2018
ne livre flaglant moto tumbe la dina capital la kawa na livre kuna bodi c'est le canal de dédicace ne la hilika dimba solomi kala hilika damba ma ne bebo kankan kata do kona nke jini nke dumunke men ko be men ni fe yen maka fa kuna bota la wasa ere ndo wele ni fe ne tanya mo bi mbe kembol ko kankan ni kona ni 600 et quelques kilomètres en lida sogo ma kankan amma do fu 23 heures ne ma jini ma dumunke ne seni waran do men fo aliye saloni do ire ka konni la dédicace de ke ne akolo non konni dinye ne din den tene de ne mo ba deni aya ko nyanta men plan ne bora e kanyani ni dan ne la ka fa kuna bo palais national de dane ma ko ka che la dina palais de dane ma ci 28 septembre c'est tout les gars to bu kenya salmin kon wala dane ma ka che woro waya gira tanna ko seli ni su ale dan niye adama ko nyini me damba ma nyawo ma te ko ka tuma do la te ko fu be ya ke nyuto no kera te nyade no boray anya paso flakoro min ko abefo wele mako longo namu c'est-à-dire que la religion scientifique anta ni be wole ko so na mo ko wara ni ye mo la jodro abi kun ko be fo ni ye mo la janya ko abi kun ko be na fo ni fo no te so ma abe afo fo no ni te ra min be che ni ko no e ka sikongo kono aba fo ko no ni ni fo ni mo e sigo abe sigo fo no fasa ni am kan na mu ni ko na yan ka dina ni ibana mo ba de demusoni même ma fulu ma folo santan na santan duru aba ko ni men fulu da lo me adin folo dana ke che wal ma adin folo dana ke musoi wal ma men bedde wolon fa wolo abelo ni man kono fanka gulu finya loni apare jumbe to bu gulu ye muso bla la ka ko ka adin folo be ke che obe bona mutalon ko le kono ko koteban camara no ma ni le wati ko ni Ika zero to sana zero no ma fa gote bashi sabu akala ni akala ni poli atani seza santi gote bashi woro lonin bonimbe amta wol bela de kono diyo moto na ni wole sunyala ka o développer ta ke de bré worambe sangana manke sise an fa men be an ba musu men be aye freke anu kanyanyo men be agulu aye wisi na don konu mo bal brado kede aye binsen sina dala wole de sinsi do wuli ke sababu ye ka relation coupé mo koroba ni binsen be bana fagala alla lon ko mo bakoro fagara lon ko binsen tura lon ko talla ble al clara kana wiya fo ana do fol bera ana histoire bera abe galone yefin da arabu la ka franci abe galone sino sumawro kante min timda anyo fama matimde sumawro kante ale seria chemesi ala seria cheme oro do be no aya afala seria o kanta na sonka do namulula na ble koni yedo namulula na abi kambu bulo abi la kilikir bulo abi si chogo bibolo abi bori chogo bibolo abi lera de bibolo ko beke bituni ne iduni la sanke ni sente du sombre ali ya beka kala smoro la adira muso ka yin ke galone tinane ala do fo banu la ta ru bambulo orando le srankana di an faluna bawuma anya dimsen sindu ngome na we dimsen sindu anu wile bake nyonse anya 20e siècle non tu n'as de banki faut ta que ni dina ni be fanga sombre o bana na le ke no fambe ke ne fo na le kan fambe wa ke fo ba anya lo mo be ni lo su te ko mo na lo ko te ble
orang bena kuma ni joya mbe jafa tra bese ni blara min kasila ali jafa dini kuma ni sabi ni dini esiwa be kan no fo min te kanyana mai oron no ba min fala aye jiyama ka jafa ngurin kelu kuso ka jafa na kuso ka jafa bokulu kuso ka jiya ana kuma kuso ana kondo ni sana kuso ni siraye mbe jokuma la ye alnita alni bani alni ko al dan sobo le waro wala kena ibu ka di poli ka sampai ka sini kemudian ke sekitar itu wala kami poli kumpul naik kontak. orang bukan mau punya apa ni ada kontak itu ini bukan ada ini kalau kontak itu ada peranan dunque nella soluzione dunque la mappa paragonga sì marina sì wati per agano se vedi però ani si vedi però si distrani sama la strada paragonga allora da sono totale voilà mi la monte da sono totale ma bela je ko itara au ko ga tuma jala au ko ga tsira aiwa ande ni kana ona ka apel ma disu au kan be sini Jadi,